Di video kɔnɔna na ne na kuma farikolo ɲɛnajɛ kan. Farikolo ɲɛnajɛ mun b'a fɔ tubabukan na sport. Ne na kuma farikolo ɲɛnajɛ kɛbaliya kɔlɔlɔ minnu b'a la, nafa minnu b'a la, ani e bɛ se ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ cogo min na walasa e bɛ se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ. I k'i jija ka video lajɛ f'a laban na. Yanti kuma foyi ka kɛnɛya kɔ an bɛ kuma bana kan bana taamasiyɛnw bana kɔlɔlɔw ani fɛn o fɛn na bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana jugu lase i ma o t'a bannen ye kalo o kalo sibiri fɔlɔ i spécialiste dɔ wele n'o bɛ jɛn ka kuma bana dɔ kan walasa i bɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogo min na kɛnɛya ɲuman o tɛ sɔrɔ dɔnni kɔ dɔnni o tɛ sɔrɔ dɔnni tigilamɔgɔw kɔ ne tɔgɔ ye Dr Ousmane Yaya Touré ne baara kɛ Mali dɔgɔtɔrɔsoba sabanan na n'o ye Dr Daouda Touré komi n y'a f'i ye cogo min na n bɛna farikolo ɲɛnajɛ kɛbaliya n bɛ n'o kɔlɔlɔ ɲɛfɔ i ye. Farikolo ɲɛnajɛ kɛbaliya kɔlɔlɔ fɔlɔ min b'a la o ye a bɛ kɛ sababu ye k'e surunya saya la 20 ka taa 30 la 100 sara la. Denmisɛnnin min bɛ n'a tɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ ale bɛ se ka farisogo ta ka bonya joona fo siɲɛ 4 teliya la ka tɛmɛ denmisɛnnin min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ. Mɔgɔkɔrɔba min fana bɛ yen nɔ k'e tɛ farikolo ɲɛnajɛ fɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye fana e bɛ bonya ka farikolo sɔrɔ joona fo siɲɛ 5 ka teliya ka tɛmɛ mɔgɔkɔrɔba min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ. Farikolo ɲɛnajɛ kɛbaliya a bɛ kɛ sababu ye ka bana caman k'o lase i ma o banaw dɔ ye mun ye a bɛ se ka kɛ bana ye bana min n'a furakɛli ka gɛlɛn kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ bana ye bana min yɛrɛ n'a tɛ ban o banaw dɔ ye jabɛti ye o banaw dɔ ye dusukundimi bana o banaw dɔ ye mun ye tuguni kansɛri ani fɛn wɛrɛw fana nafa bɛ farikolo ɲɛnajɛ la n bɛna o ɲɛfɔ i ye mɛ sɔnni n k'o ɲɛfɔ i ye n'a sɔrɔ ni siɲɛ fɔlɔ ye n ka chaîne kan i bɛ se k'i abonné i bɛ cloche de notification ta walasa ni video kura kɛ wagati o wagati e ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ b'a sɔrɔ i y'a nɔfɛ i sigiyɔrɔ la i bɛ j'aime ta walasa ka na encourager n ka baara la i bɛ se ka commentaire fana to yen nɔ n'a sɔrɔ ɲininkali b'i fɛ ou n'a sɔrɔ kuma b'i bolo k'a fɔ n ye i jija ka video lajɛ fo ka taa fɔ a banna ka d'a kan video laban na n bɛna fɛn fɔ i ye i bɛ se ka mun kɛ walasa farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ a bɛ nafa min ɲa i ye mɛ sɔnni n ka s'o ma farikolo ɲɛnajɛ nafa n bɛn'o fɔ i ye farikolo ɲɛnajɛ ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ nafa caman lase adamaden ma a nafa yɛrɛ a tɛ se ka fɔ ka ban mɛ n bɛna bakuruba tan fɔ i ye bi i bɛ se ka nafa sɔrɔ min na fɔlɔ o ye mun ye farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka e fasa n'a sɔrɔ i ka bon n'a sɔrɔ i ma bon yɛrɛ fana k'i tɛ fɛ ka bonya yɛrɛ fana farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ sababu ye fana e kana bonya mɛ mɔgɔ caman bɛ yen u b'u yɛrɛ ɲininka dɔw yɛrɛ bɛ se ka video lajɛ u b'a fɔ ne bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ don o don mɛ ne bɛ ka bonya dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'olu bɛ farikolo ɲɛnajɛ ka nafa foyi tɛ se olu ma u ye min fɔ u yɛrɛ bolo ko de don ayi o tɛ farikolo ɲɛnajɛ n'i ma faamuya i b'a fɔ ko i bɛ ka min kɛ k'a tɛ ka nafa ɲɛ i ye farikolo ɲɛnajɛ tɛ fɛn ye k'a fɔ i bɛ wuli bi dɔrɔn k'i y'a kɛ ko sini k'i y'a ɲɔ ye i ye tile 1 k'a la ou i ye tile 2 k'a la caman bɛ yen n'u y'o k'a la dɔrɔn tile 1 tile 2 u bɛ farikolo ɲɛnajɛ to yen nɔ u bɛ se ka ɲɔgɔn kɛ u bɛ kalo yɛrɛ kɛ u t'a kɛ après o mɔgɔ kelen bila k'a fɔ tuguni ko olu tɛ ka farikolo ɲɛnajɛ nafa sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ tɛ kɛ o cogoya la i bɛ jija fɛn de don o don i ka se k'a kɛ hali ni ma se k'a kɛ don o don i k'i jija kunɲɔgɔn kɔnɔ i ka se k'a kɛ siɲɛ 3 ou bien siɲɛ 4 i ka se k'o sɔrɔ n bɛna tila k'o ɲɛfɔli k'aw ye aw bɛ se k'a faamuya cogo min na caman bɛ fana u bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ mɛ u bɛ tila farikolo ɲɛnajɛ la u bɛ taa dumuni dun i b'a fɔ a ka d'u ye cogo min na u bɛ taa fɛn sumalenw min u bɛ boisson min ou bien u bɛ dugu tilama fɛ u bɛ dumuni kɛ k'u fa k'u da k'a sɔrɔ hali dumuni yɛrɛ ma yɛlɛma fɔlɔ n'i b'o kɛ e tɛ se ka fasa o la i tɛ se ka fasogo fana tɛ se ka bɔ i kan o la
wajibi e be farikolo ɲɛnajɛ kɛ mais i t'a nafa ye walasa i ka se ka farikolo ɲɛnajɛ nafa sɔrɔ a tɛ ɲa f'i k'a kɛ don o don ɲɔgɔn kɔnɔ siɲɛ 3 ou bien siɲɛ 4 i ka se k'o kɛ ani i ka dumuni kɛcogo i k'olu woloma i kana dumuni kɛ waati bɛɛ lajɛlen na n'i bɛ dumuni fana kɛ sɔnni i ka dumuni kɛ i k'i jija ji verre k'o ɲɛ 2 k'o min ka sɔrɔ ka dumuni kɛ o b'a to n'i tɛ se ka dumuni bɛrɛ kɛ walasa i bɛ se ka farisogo bɔ i yɛrɛ ka cogo min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye a filanan o ye hakili ka lafiya ye hakili ka lafiya o nafa ka bon i kan kosɛbɛ i ka diɲɛlatigɛ la o bɛ se ka mun wɛrɛ lase i ma tuguni hakili lafiya a bɛ kɛ sababu ye min bɛ se k'a to ne ni i kɛrɛfɛmɔgɔw n'an bɛ bɛn fɔ la a bɛ kɛ sababu ye i ka baara yɛrɛ min n'i b'a kɛ la i b'a minɛ n'i bolo 2 ye ani fana nafa wɛrɛw bɛ yen nɔ min bɛ se k'a to i bɛ se ka miiriya jugu ta ka bɔ i hakili la walasa e hakili lafiyalen bɛ to wagati bɛɛ lajɛlen na farikolo ɲɛnajɛ bɛ se k'o lase adamaden ma a sabanan farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka fanga di i fasaw ma ka fanga di i kolow ma ka fanga di i kolotugudaw ma ka da ka banaw bɛ yen minnu n'olu b'i la kolo yɛrɛ bɛ se ka kari a yɛrɛ ma an bɛna o fɔ ɲɛfɔ i ye an ka video natɔlaw la walasa k'e kisi o n'a bana ɲɔgɔnnaw ma e ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ a b'a to i bɛ kisi olu bana suguw ma a naaninan farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka sɛgɛ banbali k'o ta ka bɔ i kan mɔgɔ caman bɛ n'an sɔrɔ lajɛli kɔnɔna na u ka ɲininkali fɔlɔ ani gɛlɛya fɔlɔ min b'u kan u bɛ ɲininkali kɛ k'olu bɛ sɛgɛn tuma bɛɛ ko mun de b'a to olu bɛ sɛgɛn gɛlɛya kelen min b'u ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na u ye u sɛgɛnnen don a bɛ se ka kɛ yɛrɛ bɛ ka video lajɛ i b'a jateminɛ i yɛrɛ la i b'a sɔrɔ tuma bɛɛ i sɛgɛnnen don i yɛrɛ ma mais mun de bɛ na n'o ye mɔgɔ caman b'a jate ko bana de don k'u bɛ sɛgɛn u yɛrɛ ma sɔgɔmada fɛ u bɛ si u bɛ wuli cogo min na sɔgɔmada fɛ i b'a sɔrɔ u sɛgɛnnen don u bɛ taa baara kɛ u bɛ sɛgɛn o cogo kelen na u sɛgɛnnen don fari tɛ lafiya o waati si mais a caman na i b'a fɔ ko bana de don ka sɔrɔ bana tɛ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ i b'a sɔrɔ a fanba o ye farikolo ɲɛnajɛ kɛbaliya ye ka d'a kan farikolo ɲɛnajɛ kɛbaliya a bɛ na ni sɛgɛn banbali ye adamaden na walasa k'i kisi o ma e k'i jɛ i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ a duurunan farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka dimi ta ka bɔ i kan i b'a sɔrɔ kuma dɔw la dimi bɛ kɛ farisogo la dimi bɛ kɛ kolotugudaw la mais n'i y'a fanba ta k'a lajɛ banaw tɛ i b'a sɔrɔ i tɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ o de b'a kɛ la walasa olu ka dabila e k'i jija ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ a 6nan farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ sababu ye k'e kisi bana jugu ma bana mun n'u banni ka suma ou bien bana mun yɛrɛ bɛ yen n'u tɛ ban dusukundimi banaw jabɛtiw kansɛriw hali fugofugo banaw farikolo ɲɛnajɛ kɛlibaliya a bɛ se ka na ni ninnu bɛɛ ye walasa k'e kisi o ma i k'i jija ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ a 7nan farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka sunɔgɔ ɲuman k'o nɔgɔya i ma i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen u tɛ sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ n'u dara su fɛ i b'a sɔrɔ n'u ye dɔɔni sunɔgɔ u bɛ wuli ou bien n'u ye wagati dɔ sunɔgɔ dugula fɛ u ɲɛ bɛ jɔ u kan a dɔw la u bɛ wuli ka taa télé lajɛ ou bien u bɛ taa u sigi ka baro kɛ ou bien u connecté u ka téléphone na ou bien u bɛ taa fɛn wɛrɛw yɛrɛ kɛ hali n'a sɔrɔ nɛgɛ t'u la sunɔgɔ b'u la mais sunɔgɔ tɛ na mais a caman na i b'a sɔrɔ bana yɛrɛ tɛ ka d'a kan an ka lajɛliw kɔnɔna na n ye mɔgɔ caman sɔrɔ minnu bɛ na k'a fɔ k'u tɛ ka sunɔgɔ a caman na n tɛ sunɔgɔ fura yɛrɛ d'u ma n b'a f'u ye u ka taa farikolo ɲɛnajɛ daminɛ ka d'a kan n'i y'u caman ɲininka i b'a sɔrɔ a 90 kɛmɛ sara la i b'a sɔrɔ u si tɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ n bɛ ladilikanw ɲɛf'u ye n b'a ɲɛf'u ye farikolo ɲɛnajɛ bɛ kɛ cogo min na u kan ka kɛ cogo min na walasa u bɛ lafiya walasa u bɛ sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ u b'a k'o cogoya la kunɲɔgɔn kelen ka se kalo kelen ma a bɛɛ lajɛlen u bɛ sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ walasa i ka sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ f'e ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ o b'a to sunɔgɔ ɲuman i b'o dafalen sɔrɔ a 8nan farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka e dusukun kisi bana caman ma i b'a fɔ n ye minnu fɔ ka tɛmɛ a 9nan farikolo ɲɛnajɛ o bɛ kɛ sababu ye ka fanga don e farisogo yɛrɛ la walasa e farisogo bɛ se ka bana natɔlaw kunbɛn bana caman bɛ yen a bɛ na farisogo la k'a sɔrɔ adamaden yɛrɛ t'a kalama dumuni sira fɛ ou bien kɛnɛmalaw yɛrɛ la ou bien fiɲɛ sira fɛ o bana ninnu walasa i ka se ka kisi olu ma n'a sɔrɔ i farikolo ɲɛnajɛ kɛ a bɛ kɛ sababu ye walasa o bana sugu ninnu kana na e minɛ k'a sɔrɔ i yɛrɛ ma bɔ a kalama ala yɛrɛ kelen b'a adamaden dilan o cogoya la a 10nan farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka sijan d'i ma a bɛ se ka kɛ sababu ye fana e ka se ka kɔrɔ ka sɔrɔ i ma dɛsɛ i farisogo kɔrɔ ka sɔrɔ bana jugu b'i sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ a nafa a tɛ se ka fɔ ka ban komi n y'a fɔ a ye cogo min na farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ sababu ye fana k'e kisi saya joona ma 50 kɛmɛ sara la
Comme il y a une fois, mon vidéo là-bas, mais la fin fois, il n'a eu qu'à quelque chose là, avec un air de faire des sorts. Au doigt mouillé, il dit il y a kilomètre de woro, il go tagama, kilekono, nomebe, 8000 par mois. Il doit aller bas, au kilomètre sawaye, nomebe, 4000 par mois. À doigt mouillé tout lui, et qui dit il y a falbolena jeke, mi mesera, face à sera, qu'a fangan de l'humain, pour le rendre chien fla. À doigt mouillé tout lui, et qui dit tout au bel agenda. Voilà ça, il fait un faux, et que ce soit d'affaires sur, il faut sur là. Parce que Kenya d'affaires sur la Sauveille qui fait le Niger. À deux minutes, et qui dit à tout bel agenda. Voilà ça, comme on a fait. Et que c'est que, minute qui me fla, que c'est minute qui me soit. Nous me bien, air savoir, kata air tour là, il go sur le faire le Niger là, comme on connaît. Il fait un faux si ça non, n'est ce pas pour la bateau, car que tu vois là, qui dit à, c'est venu qu'on n'y est, à rien mon foyer ça, il go la bateau. A kechola ebina na fa impela de neso yimi fo fara ko na jeka kadan na danne fa la bana eki hayitu ka Kenya la eki hayitu fara ko na jela wala se ka Kenya da fa neso chugumina o ne hali na foro eki hayitu yela wala sa ikoro chugo ganya ikambe tata na to